إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا ربي زدنا علما أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله أن الله تعالى فوق بركة كثير ما تكتيا على كتابك صلى الله عليه وسلم أنا كتدلو أن موم وسكنا أن في برمي فكاتي القيامة جلو أن الله تعالى جري على كاجين أنا على كم فرقة كجمان سنميك أن أجيني أفهم يقول ما أنا فرقول ما على كأون ويا أي فرقانتو على كلافيادوما أم بالما مسنينا على كاجين أولا تقول ما على كودي أم بلا جريما الحمد لله أمسكين كان أنك ولا كونو كتاب رياض الصالحين أمي بودان كوننا باب الوصية بالنساء بودان كو أيوا كل الذي كان مسوك الله حلالا وجمعي أنك حكيتو أيوا مسوك الله حلالا بودا كلا نيني بودي فرمسوي مسوي رك الله حلا بكروبا أي كما دوفو أكان كتمه أدوي الله تعالى ككرجا كم ينكأني أيوة إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم أيوة أمر لمن عليه أو كادوا أكان نقولني أو تم قل إلا جرجيتو لي كان أوما فالصحابة أيوة أبي على يرو وإن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم alayhi defo kawka do ka fo ko aw fumso ani aw jona ko jugu tega ko la kana aw mare ayo ko sula ko nga ni aw ni ko ke aw la aw ya faruma aka tamo ga jumo fanaga kawka do ala ere fana jumu sutra masabadi alayhi ne kren kren yo masai ona ni ona ayo wala ga ko sallallahu alaihi wasallam inna dunya halwatun qudratun fa inna allaha mustakhlifukum fihi فينظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا واتقوا النساء إن أول فترة بني إسرائيل كانت في النساء على كرة صلى الله عليه وسلم وجنيه فنتمي ماي وكرة جنيه كوننا كدي وفن دينكنا مادو وكرة جنيه شكاين كونغا أو كنا جنيه على بكو فون كو جنيه لادي وجنيه يبا كونو وغادي دولا نغا يبكلا كفو أكونو هو على بكا فلاليك أو كنا كو بارا تغامينا kawka siran jenye wa kawka siran musonye ko bali sirala kawka fitna folo ko akumbe musula donc toka la hala la ay chaman ko ala na bona kala ni baye ni ifumuso I hakilito ala kosebe aywa alla doni aywa ana bina kunyona wala Allah taala ye ko ko aywa alla halala odoye wa ashiruhunna bil ma'ruf aywa kaka muso nun sigi ɲɔgɔnya aywa sigi ɲɔgɔnya cogo ɲuman na wala ka tila k'a fɔ an ye walan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa'i walaw harastum fala tamilu kulla al-mayli fatadharuha kal-mu'allaqa wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafuran rahima akona muso bɛ mɔgɔ min bolo ka se fila ka yiriwa ko aw ka dɔn kɔni k'a fɔ aw tɛ se ka kirin ayiwa muso ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la walima y'aw jija o kuma kan bɛ min ma an y'a walawala an k'o de ye dusukun yɔrɔ ye ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi
ala ko ale ma dusukun fila bila mɔgɔ si kɔ disi la o ye jumɛn i b'a sɔrɔ dusukun bɛ fɛn dɔ de kanu ka tɛmɛ fɛn dɔ kan ala dankari b'i bonya ayiwa n'i ye kuma fɔ a b'a t'i ta la ayiwa a t'i dɔgɔya a t'i duguba o bɛɛ bɛ kɛ sababu ye dusukun yɔrɔ la dɔ bɛ se ka kanu ka tɛmɛ dɔ kan ala ko yɔrɔ in na k'aw tɛna se ka tilen o yɔrɔ in na dɛ ko hali n'a y'aw jija nka kɛwale la ala ko fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqa k'aw kana n'aw mile kana dɔ fan fɛ ka dɔ ye ka to yen k'o kɛ i n'a fɔ fɛn gulonnen ayiwa ko wa fana wa in tuslihu wa tattaqu ko wa n'aw kɛra aw bɛ ɲɛni de kɛ aw bɛ siran ala ɲɛ fa inna allaha kana ghafura rahima ko ala kɛra jurumu sutura masaba ye ala kɛra a y'a hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa ye o ye jumɛn ye k'a fɔ dusukun bɛ jɛngɛ dusukun bɛ lahala min ta ni lahala la ala ye hinɛ masa ye ala ye yafa masa ye o lahala la nka i ka kɛwale la i jija i ka tilen o la an da sura ala ka fɔ mɔgɔ min n'a ye muso ta ka yiriwa ka se fila ka yiriwa ko n'a ma tilenbagatiya kɛ a ka waleyaw la ayiwa hɛrɛ min bɛ kɛ nin ye o tɛ kɛ dɔn ye tilenbaliya bɛ yen ayiwa ko alikiyama k'a tigi jɛngɛnnen bɛ na dɛ o b'a yira an na ka fɔ an ka hakili to ayiwa nin yɔrɔ in alahu taala ka kumakan fana bɛ yen ayiwa ala ye min fɔ muso ka furuli lahala la وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم الله تعالى أكو أبشر أقول لك مسؤولا أيها دامنة يتيمو كلا على فرلا كتوارك نو أجمع توبه ولسه كدوسروكم a ko bakuruba la a ye furuli kɛ muso la muso minnu ka di aw ye ala y'a daminɛ fila ayiwa walima saba walima k'a se fɔ naani ma ko wa ko n'aw siranna fana k'aw bɛ se ka da kelen ma an ye nin yɔrɔ in fana an ye nin walawala o ye jumɛn ye kɛwale yɔrɔ la n'i b'a dɔn a se yɛrɛ de tɛ e ye walima lahala min bɛ farikolo kan a se tɛ e ye i tɛ se ayiwa ala ko i ka dan kelen ma to lahala ninnu fana an ye o yɔrɔ walawala k'a fɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ musoko lahala ale tɛ se ka don o la cogoya si la donc o la a bɛ bala a kan a kana muso in ta k'a tɔɲɔ o la hali muso kelen wala ale tɛ o ta nka dɔw bɛ yen ka furu kɔni o ɲininen don an ye mɔgɔ min ka lahala fɔ ɲinan an da sɔrɔ a la sira mɔgɔ min a tɛ se ka foyi ɲɛ musoko lahala la donc o la ale tɛ se ka n'a ko a bɛ muso ta a bɛ kɛ tɔɲɔni ye nka mɔgɔ min madama ale bɛ se ka muso ta ayiwa a ɲininen bɛ a fɛ ayiwa a ka muso ta kanuni bolo kɔsɔn min ta bɛ wajibiya o de ye mɔgɔ min a tɛna se k'a yɛrɛ minɛ a bɛna to tiɲɛniw na kɛrɛfɛ a bɛ wajibiya a ka muso ta cogoya min na a bɛ bɔ nin lahala la nka dɔ in ta min bɛ se k'a yɛrɛ minɛ ayiwa suna de don mɛ a bɛ se k'a yɛrɛ minɛ ka bɔ kojugu tiɲɛniko bɛɛ lajɛlen na ayiwa a bɛ se ka to yen wala nka ka muso furu ayiwa o ye fɛn ye alakira ye lasili kɛ ka na ma alakira ye lasili kɛ ayiwa kana furu ma kuranɛ haya yɛrɛ fana ye lasili kɛ ayiwa ka na ma wala fɛn min ye k'a furu ka yiriwa an ko o fana kanunen de don n'a a se b'i ye o ye alakira ladegeli baara dɔ ye k'a sababuya kɛ alakira sala salam ale y'a furu ka yiriwa fo ka se 9 an bɛ a dɔn cogoya min na donc o la nka muminu ayiwa ala ko dan hakɛya la ale ala ye min f'u ye n'o ye 4 ye o ye jumɛn alakira bɛ ladegi baaraw la ayiwa baara minnu ni a ma kɛrɛnkɛrɛn ni alakira ye o la ka muso furu ka tɛmɛ 4 kan o kɛrɛnkɛrɛnna alakira ye sallallahu alaihi wa sallam nka tɔw k'a furu ka se 4 ma ko yiriwali min filɛ k'o ye kira ladegeli ye o la ala minnu gulonnen bɛ a la an da tura o la ayiwa seko ka lahala ani tiɲɛmagatiyaw ka lahala min ni a fɔra wa an ka nin fana faamuya k'a dɔn nin ye silamɛya ayiwa nin ye a ka ayiwa tiɲɛ dɔ de bangetɔ ye diɲɛ lahalaw bɛɛ y'a yira k'a fɔ silamɛya ye min fɔ o de ka ɲi n'o de ye k'a fɔ cɛ bɛ se ka muso furu k'a yiriwa fɔ k'a se 4 ma diɲɛ jateminɛw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ musow ka ca ni cɛw ye donc o la ni diinɛ min ko diyagoya ko fɔ kelen kelen i b'a ye k'a fɔ ko ayiwa aw tɛ sababa kan silamɛya ye min fɔ i b'a sɔrɔ dɔw ta ye 1 dɔw ta ye 2 dɔw ta 3 dɔw ta ye 4 donc jumɛn dɔw bɛ se 4 kɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ se 3 kɔrɔ dɔw bɛ se 2 kɔrɔ dɔw bɛ se 1 kɔrɔ alhamdulillah donc silamɛya y'a bila cogoya min nin de y'a kɛ cogoya ye dɛ
wa hero chaman de akono keka musoka wa nyenama ya kona ala tamana mun to tugala wal man dinam ba ya ko to tugala kasro kumadola to keleme to bolo abe kiani na pamebe para umaide amai amuso erema amai aywa ali sigidawma amai al jamanama wala islamia dine aywa ale de dine nibe bine alaro ومن يبتغ غير الاسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الاخره من الخاسرين علىكم ومن الدين ولا من المنه الاسلاميه قال على من اطيبلو وعلى القيامه على فرام وبنلوك الحمد لله امر سين كانك ولا نكون التا متوكا لا حلالا اي حديثا دوغو ادورا داي حديثا ملاكالي akwala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko alebe mola di ko hakri to muso nununa de ka ba do ka ko muso dara ka bo kala ka pro de la ko kala ko pro bela jengeni ko ore ala sampetai ko ko muso dara ka bo ni na de ko ni dara ko tika kala ka inkine ilawande akari ko akarli riwaya dola ko ore furu sali to ba ya ka ko jengeni ple kemanga muso fana to akalla halal bolote wa blasali fana te kwatige fo ata fo minkera atwa ga lakra ko sallallahu alaihi wasallam ko niya ta tukola fana ka jengene meto ko ngani e ko fa kile ne fana de ka ke ne ma dele ka ni fwewa ayo katinga o ke ta to biae o te futa to biae wala kuma be ile ko jatimine nyumani ne musola ibe to ko yoro fana la je ka chaya no kara ka chala ibe ke mo ko fene aleka allah halala no de ne e ta ka duno dron pe a kuma do la tinya de astaghfirullah wa atubu ilayhi wala inshallah alta amina astawrula kuna ikorana ana abi hurairah ta ni pana abi hurairah ta radhiyallahu anhu ala ka jebe amaqal ako qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yafrak mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar aw qala ghayruhu rawahu muslim akwala kira ko sallallahu alaihi wasallam ako mu'minin ce kanana mu'minin muso konya ka juya bla ikono kuma be ka mana ko tebe kana pour musoma atawa ka jala eni ni ne be nyon kere be wati be na kuma ere bohi ere mira ode mu'minin ce kanana mu'minin muso konya laba mun de baya ka be mana ko tebe kana pour musoma wajme in kariha minha khuluqan kunaka jugudo mandi iye arabia minha akhar ko wa kitabro aga jowere kadiye wala ni min kadiye oray fana jatimine ay wa ikalla halala ni adita muslimiye adita imbo wala kuma kaminana yafrak bimana yubghadu wala yafrak qura de arabu kana yubghadu ka juya wala mu'minin ce kana mu'minin muso kana juya basro ni jogodo bala mi maniye ibasro jogore bala min kaji ala daga mu'minin ma abe seli pa daw joli minke aywa ala e titra ko mi pa ko joga dafa jogodo ko nbe abi minekanya ni kuma fa ba fitala la halawul jatimine hera mun be busoina ikato ka odanya koro kanana konyata aywa ka obla aywa iddu korona wode kiye magatiya ere fanaye aywa ikalla halala ni pangelen doron ka ko laje ka pando nye ka tsin aywa kileni tola ala duma nyina be anga ke mo ne mun jolembe aywa ni kiye magatiya qur'ani hala suratul maida kono Allah Ta'ala ko ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا لمغوا كم غسلين أيوا كننا دسكون كانوا كوتا كوداين يكرو نتا كمارو لا إبه كم غيمين كلمنتة ولا كيف كا دسكون كانوا راي دلاي كاري كوكا دي ode kama bejenge ngoka na ketede anu menyana mana itina de beda alaka boda dama aka dunya pano ya ayi
والله تعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون akale musata labe au ya mariani fiye magatiadi ana akatoka nyuma yake kana mgomo ha ibal masru krekre ni ala ikatoka dilika oluma ko alabe au bali kabotieni kuma ani ko konyo aywa ani ya da bagatia jugo yo aywa kale alabe ka wajude ko ka hakilla dini jugo nuna sababe la julikera kana oma sababe aywa la gojilikera ka bokuma wala ni beswatu na hili konana ayab di konontona ولا تانغا بونا يكوننا عن عمر بن أوس بن أهوس جشامي رضي الله عنه أنه سمع النبي عليه الصلاة والسلام في حجة الوداع أيوة عمر بن أهوس ألاك جبه أما جشامي كاددو ألاك جبه أما أقوال أمنا ألاك ألاك كتن نمابه أيه أكا هجي لبانا وألاك ربك أفو بعد أن حمد الله aywa ko kuma namina ay ala tanu wa asna alayhi ay ala majamu ko sebe way kuma damine ni mo be kusubake abe adamine abe ala ko fo ko sebe ka ala majamu ka ala tanu ko sebe ko ala kira oke wa dhakara wa wa'ada ala kira ruha killati ayo lu waju ko sebe ni doina thumma qal ko ala kira ko ala wasawsu bin nisa'i khaira ako ayla menike awe kala shunimi ode ka ko awka here ke kana musonu made ala krabe kani kuma ko wakati mina aka hijilla ba amamme aywa kalo dama do ala kira fatura sallallahu alaihi wasallam bayra nuni kuma ko de mo ko hakrito ala ako muso ay here ke kana umare فإنما هن عوان عندكم فمصنون به إنا فوقتلا جين أو بلو عوان أي أسيرات أيوة فمصنون به إنا فوقتلا جين أيوة أو بلو sababu yake ukala halawe tukaenda kokonya bela jele agulone be awde kuluta ni ayo ufanya katara mina ayo una tawo tukai laysa tamlikuna minhunna shay'an ghayra dhalik aya ko na soro ko nyaw go tugala ko aw kanana ko wera foyde takam ton nu segere ni la halay ko ko jume ko ba bulo ina ko kasulati illa an yatina bi fahishatin mubayyina ko fane muson nu nana ni tieni ko dowe ko jume jogo juya kana jere kala halala fona kera wala halayde fa in fa'alna fahjuruhunna konu nana ni jogo tugaro taka o segere aywa kawka aywa glam tigawla fil madaji o jaglan rodi o non te kene malala aywa ala kra ko an kanana akanana datiga dala ke ni musola wala ka tiga nyuma ke nani ngonte kenema asaba ke naw teglana ko be aya to e ko mi ke kenema wala ba mi ta ke molo ay molo ami tiga datu to wala ko tiga nyuma yi akada so onnala to wala sita aywa fa juro honna fil madaji to wala o ka glan tige aywa ula hadisa kono annana ni sugala qur'an haya na ti sugamina anda sura ko konala o jina abe jamine wallati taqafu nushuzahunna فأجروهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعناكم فلا تبغوا عليهن السبيل إن الله كان عليا كبيرا ala ko no sirana muso ka nunkoro tanya ayu waju fro abe gamle wajulu dila e ke dron ko ro kala tina ai wala wajulu de be ka blasra na pala ka ni ko ale jengane no ba blasra o ko be no manya glantika ni no me trokan o no manya bolbe se kana wa aywa konuye aywa ukana bodo kaba au kana sira wara nyinu kama ko ala koro taleno au sampe wa ala masabai au sampe pana to ula ako kaglan tige adta kona ni sugala wadribuhunna darban ghayra mubriha ala kira ko aywa ni glan tiga manya ko abu bugo ko ngabugo ni mi note banalike kabulu kurun kay wal maka aywa buga nyala wal maka agoro do mu
walma ka kari ko numero ple ayo boga ko ti ka bonna ala gra am bali ka bam daraban ghayra mubriha bugalini no de jogni ayo bugali fana danakum fala tabghu alayhinna sabila ko nu yaw kana batu ayo akana na tawre ni ukama ala inna lakum ala nisaikum haqqan abu ayna mende ayo ka don ka ko awka hake ayo obe musunun kale wali nisaikum alaykum haqqan ko awka don kana musoka hake fana be awka fa haqqukum alayhinna alla yudinna furujakum man takrahuna ko awka hake musunun ka ko musunun kanana aywa awka daglan labla aywa muwasiye muwamini awbo nankari anana min na tugaina hakli ma be afa kuma la ni edumaye aywa ni ala to tiga ngo bolo fa dale do taba ni ala to tiga yere fanate muwamin na awbo nankari muwamgo no komani awye muso kana no la do awka sono kato si awka potenuka kato la sigi ko ora bere kato akomani e kunje kuma kameni no ko awka hake musulmun kan u kana na lablali ke muwasiye aywa awka daglana mi no ka la halamani awye la kuma kameni ma no ko mani awye anna kera muso ere balma surundi na ko mani furuje aywa kasaka kuma ko rafika ke tobe anna balma dido akalla halado kama akumani ke tola jamse ka la na ka muso kana taka tugu la ka po ka na no kana choka pe tega pe mo pene dai ola ko ni balle ne akara ke akara musi na bolo fa dale no chauta ka o akala belebele danse aywa ka glana bla aywa jawre o koni aywa oye danse wala kuma na la ka en fa sallallahu alaihi wasallam ako ala inna lakum wala ofara aw ka hage musulun ka wala ake folo mi koya aw ka hage musulun ka ko kanana aw ka tioro la bla muwaye muwami ni o mandi awye wala azanna fi buyutikum liman takrahuna kam to kanana jadi muwatima ko ka do aw ka sonna la muwami ni o ko mandi awye ألا وحقهن عليكم أن تحسنوا إليهن في كسوتهن وطعامهن أقوى نيورين لامي أقوى نسوكا حكي أوكا أولي أقوى من تغنيونا دوتونا فربولا أني دوموني ساتيكولا رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح الترمذي حديث يبو اكو حديث جمعه حديث صحيح ناي نيمه حكا كورولا انغا تولى ودلا مسولا بي كومارولا على بكان ني جيفه من جامو كه عليه ابي فمبندري kale nana jeka furula ay ni ka ay ke na haka de problem la ni roya ko jime ika ferebo ko jime ika ni do ka te ka sutra abo to ka laika dumini ko aywa nunu e haka wi ala ni bla jeka alma farwari walma akone ka taka di kungo ina jagoya fonga ni formu tike fonga ni kada alute haka ko min bla jeka ne ngati ala nyale ngajalanye to ola o fenye aywa hakili ka to ala madama aywa nabe joni ka fere boye ika darime ko abe joni aye ika mago nyaw aywa samarau abe joni aye iki jida ga ala ni sai ga ala sorode mo do la yera be ka fenno ni na ko ka bo kiye ere adika la adi yera biche to ka mo do la be fenno ni na le to haram ya le re ale to la bla no bela eva miriko ga hagani do ale kango ke landa trala nyere na ele trange blanya ko do vai modo la me ko ro kan kuna doniye mulu tan kuna doniye de
karika furusiri sera jagoya ko fo ede ka bolma frati jagoya furede na seva tigiyo akare abaka furede ke furula mi wajiba le maleka furna bulan ni sama ale botara aywa nae walima ke alhamdulillah o ma famu ma wajibiya jagoya ko fo ko de ke karika fende jagoya ko ne ka ni de ke la mianu fore la ikraha fi din ala ko karabal ke dina pe koida la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ala te koy bla mo ka passe ko damaira na bagati mun be kamara mun be ni ka ga ma tra na te bi baake ona na te tie aywa kana na yere jagwa fena aywa alama min bla e kale ala ka ga ma dia wa an muawiyah bin haidah radhiyallahu anhu qala قلت يا رسول الله ما حق زوجة إحدانا عليه قال أن تطعمها إذا طعمت وتكسوها إذا اكتفيت ولا تضرب وجهها ولا تقبح ولا تهجر إلا في البيت حديث حسن رواه أبو داود معاوية بن حيدة على جبا ماكو قال على جاني صلى الله عليه وسلم قال كو على كتيبا كو أنت فرم سوكا حاجة جمل أنك كو على كتيبا صلى الله عليه وسلم ode kala dumuni ni ira be dumuni ke o jme madama ni be dumuni soro ko ni iji dai kala dumuni ira be ka dumuni kala aflana aywa ika ale ferebo madama ere ka ferebo o jme atebe ka te ka tani ke ferebo la ni ba sanyere ika sale fana ide wala tadrib wajaha ki kanana musen gota nyadala o ya ka haka do ikane kanake idimina dro ka menanye ka kanake adobona e wala tuqabbe ko ikanana aywa akal lebu fo ka ko ka che ka jun onu kuma sugu ka tara ka o se ka ke soge abe kogu ebe kogu ya e ko ata ko minke alle nyuma ya woro ke na miri digna la ebe kogu ya no mo gomma ga kuma sugu mu fo mu soyma kana no o fana fo am wala tahjur illa fil bayt ki kan ni tiga mu soy fana la o fana kra ko nay ni tiga la kenema e tiga ko do ke kenema anne na ga kele bana na miri digna la abaman ala ka dunya pa no ga ni astaghfirullah wa atubu ilayh alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Banyak samflani hadithun hasanun hadithan nyumane do rawahu Abu Dawud ye hadithan bo maana la tuqabbih kuma minana kana musain kala chedbiya ay la taqul qabbahakillah ko kuma la nini ne ikana fama ala ki chedbiya ay ka fen fama mime mana aywa olla halawma mime aleka doyama kofo kage na fa ka la nini toro kana aleka ukuma sukununu aywa di kolati aywa olla halawla kana musoma wala nya example alita nyuma do alta minde wala lika anye ayo musoka haga minde afrucheka na haklibe ala kuma la wode la dumunini ani ferebo la dumunini ani ferebo anko muawiya ta de be ala kira nyinkanina olu ala kira nyinka sallallahu alaihi wasallam kibamina nyala kira blasali kewye una hakli to ala wala kuma min nana ika musoyin la dumuni ma dama ni erebe dumuni ke yani la takhussu nafsaka bil kiswati dunaha wala bi ta'ami duna to ko la ni de ka foi kana ni yere keren ni fere bo finu sani ayere keren aba ni dumunu kali kale ye ka tin fere bo te sale dumuni te dale ma to wala kika kolosinna bal hiya sharikuk ayaki ka fa mya ka musonye e fankleni sharikatu laka yajibu alayka an tunfiqa alayha kama tunfiqu ala nafsik
Toko ola aywa abeina ko iben na pagatike aywa yere kan suga mina abe wajibiya fana e fana kan na pagatike kana alema hatta inna kathiran min al-ulama yaqulun idha lam yunfiqu ar-rajulu ala zawjatihi wa talabat bi fasakh 'inda al-qadi falil-qadi an yufsikha nikah kodon magalo ba natika bo koni ke bana kan na pakati yere ke kana musoi ma pew o jime ka furu kabla dumuni te dam fere bote kai ko muso yere di ki debura yere ka feno ka yere koni muso in tara kiri tigala fe ko fere ke ka kiri boneni karike ka be nyini kiri tigala fe aka kiri bo kena muso ni nyoje ka saba ka furu be chere bolo chere be te ka fo ka be muso furusa furute muso bolo muso ta bugo bonyen frusta ka bo ebolo ai abena kiri tigala de pe a kari tega joni ne ka ha kewe de ite kiri bo ite furu banche wala no olla halaw sabatireno ka bugo che tega ta pakati foi ga musoin ka aiwa sita aiwa abe daga aiwa musoin aka furu bo ani che ni ngonche sira tigala kiri tigala ka sira tigala to ola ngani muso ere ko bo alebe munyu ka sabali ale rebe nafakati ke abe munyu ka sabali ala bata aya bati taka nonda kona ablara chere ka awa aka ayo nimbara minuke nye musoka hage de ayo cheki hakli twala aka joni aye wode beke tobia ere fana ye ayo ala e fasamanti abami ko ale ka la halala الرجال قوامون على النساء على جوز متوسا في وكما يلبس سبتي كسوارك على بما فضل الله كل فتمنتين برا على ديورو أكلاك أفو وبما أنفقوا من أموالهم وكسوارك وجهنا من نفقتي كلا كبو كان نقوللا wani ete na bagati foi kela to ibaye ka ko ntobe se ka nunkro ta che sampe ayani o sababu panae وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خياركم لنسائهم رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح أبي هريرة لك جمع ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أراكم مؤمنين دفلي أكمل المؤمنين مؤمنين دفلين قرائجمي أكال لمنيا دفلين دو كسرواك أكمل فلين مؤمنون دفرا لو أكملوا وإجمع مؤمن كال لمنيا دفلين دو أيوة قوله أولا جبن منتقي أكمل المؤمنين مؤمنين دفلين إيمانا أيوة لمن دونا أحسنهم خلقا أيوة قوله مؤمن جبوكي mɔgɔ min ka limaniya dafalen don o de ye min na a jogo ka ɲi jogo fɔlen a sɔrɔla k'a fɔ khiyarukum linisa'ihim ko wa aw la hɛrɛma jogo ɲumanya fana la ko o de ye mɔgɔ min ye jogo ɲumantigi ye ka na muso ma o ye jumɛn n'i b'a fɛ ka bila mɔgɔ cɛ la mɔgɔ min ka limaniya dafalen don u ka jogo ɲumanw dafalen de don ayiwa ko o de ye mɔgɔ min fana ɲumankɛla don ka na muso ma dɛ حديث مفلح رواه الترمذي حديث يبو وقال حديث حسن صحيح أكو حديث نماي وحديث كنا ما نلولا يفنا أبي ألتا بولا يرد لهني كم تومي أيوا من الشغل نمانا له وني أكى أبي كلمانيا أبي أولي كفره فأنا يراك فو مسو أني جت كله ala cɛb se ka lamaga dɔ kɛ muso tɛ se ka o kɛ dɛ bon n'a tora o minɛnw fana kɔnɔ o de ka ɲi ka tɛmɛ ayiwa e k'a fɔ ko fɔ muso fana k'a kɛ cɛ ta ɲɔgɔn ye i yɛrɛ fana tɛ taa dɔ kɛ o cɛ man ka to ka nin kuma sugu fɔ dɛ sababuya kɛ e bɛ nafagatigi kɛ ka na ale ma ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na k'a bilasira nka ne yɛrɛ y'a yira ale la ko fɔ ale yɛrɛ ka taa dɔ kɛ o fana o t'a cogoya ye dɛ a bɛ se ka min kɛ ayiwa a bɛ se k'o kɛ walima n'a yɛrɛ y'a fɔ a la k'ale bɛ fɛn dɔ kɛ bon ala na a bali fɛn minnu kɛli la a bɛ se k'a kɛ madama a y'a ka suturaw dafa a y'a ka fɛnw dafa baasi t'a la n'a yɛrɛ fana bɛ fɛn dɔw kɛ ka fɛn dɔw ɲini ala
ngala nyuma ko ni mi akato jego jega ne fakatiri kaleka aka je bere ajon la mo tugo nyuma na rani ne kain aleka la halala to age jete musoti o jongu yere mati modolo nyani me kele afana de kanga hakrito aywa ola beni aywa ajoro ola mogo kanga ke ikan limanya fana kanga kulo kele ari wala wa minan nasi man yakunu muzaza fi iman kum godo bi bal limanya Allah fulene do Allah sulikera ikan limanya ka punya de wala ala ka makambe al mu'min qawi khairun wa habbu ila Allah min al mu'min da'if وفي كل خير ومؤمن كل كلا أقل من الله وكوكاج على وهرك بوليرو كتنا مؤمن لفلين كاوجم مؤمن لفلين أقل من الله كم أقول هذا ده كفلا بلا جلنا ولا مغدو بين أيوة لوكال من الله كلوكا كنا وتوفنا بين أيوة ولوتا لفلين نفعل هذا بنيكو ومن الناس من يعبد الله على حرف كم غدو على بطو كرفلا دلا فانكلما على بطو وجمع أنكو نيانتالي على كوي نامبالا منمنا على إنفالكو إن أصابه خير اسمع النبي كنو بحيرلا وباسك لنو قلب منيالا فإن أصابه خيرا اسمع النبي نبهر لا وباسك لنو وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ومن على يولا جلدين كودو يدرو كوبا مرتي كاستيكوكو ويجمعي جوجو يوما لمن أنتنيا باراو بسيكن كان أوليلا كودو كراتي لا مغابة فردي جنيا عن اللاهرة فوقني مغا أمريكا فو نمبورا على كولا أولي بما غنيا درو ويخلقي دي جنيا عن اللاهرة من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة على كم مغامي نكبة جنيا سرادة بي كو جنيا اللاهرة كو سرادة بي على دي كل wane murtira ala bolo ko pati kebe jnyade ko akoni ala ko lebe do lebe teja ye nyala ko nyadu ala be do di tema mumini fara mumini tanyaka nya here wala bele bele bado je be siya sama ka blai ebe do ni ebe jimi no tigara ara ma den fen fen la bado ka fa sango nya ko ban ba onne ma min pla ala do mo ke be ebe bana be kana alaka dunia fa alaka ono yayi do ulaka ko kamuto me ne tuko nyana la mala tala dili alaka nga limanya alaka akrota walimanya kana be krota ni bara nyai walladina tadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum mugamun bi nube kana trauta wajna ala bubla siami ka wo trauta ala ko ale bujidi aywa alanya tranya la bujidi aywa kana ko wala na ala be min ko indi toma be muruti ikandi manade tobe cikin kataba wala abenya ala ko wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja kuni mugammisana ale alanya le be boda dom wa yarzuquhu min haythu la yahtasib kale di ka tero la maskini rami ani sana alanya be tiege wa meneti gara ala ka kula wa abada o tena ila ko ala ke gatiro la maskini mi ayo tena kwala ka bola de ma ya tekete kuma be yi tida femi kala di blone ne tola wala ni wala entre para ni oraina kasya alanya ka fendo to ala kama kasya alanya ka fendo ke ala kama ore ko ni beti ala di jididi kanala wa gotu kala pana ala di gatte yoro la mas ni yoro mi ala be boda di mani inya gana ni ala tay wala hadis Allah bame aywa ni bona ikona na wala amina teka to alela ya bin Abdullah bin Abi Zubaba radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tadribu ima Allah ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam au kana ala ka jomso ala kana au kana na goji
يصدق السيلة كلا كلاكو أو كان على كجومسو غوتي فجاء عمر رضي الله عنه إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام وعمر بن الخطاب من على كلام صلى الله عليه وسلم فقال زائرنا النساء على أزواجهن أقول على كجبا كمسو نقرأ ترى وفوجو كماله كسمع على كلاكو جومسو كنا على كجومسو كنا فرخص في ضربهن ko ala kira klara ka jadi ko muso ku bi sika bugo ko ka sababa ke ala yare ko fa atafa bi ali rasulullah alayhi salatu wasallam nisa'un kathirun ko muso chama na ni jama ka tala ka sodala yashkuna azwajahunna ko ku jama ka to ku chawla fa qala rasulullah alayhi salatu wasallam ko ala kira ko kitin na be aye laqad atafa bi ali bayt muhammad nisa'un kathirun ko muso caman nani jama kati muhammadu ka sodala bida yashkuna azwajahun kuɓe ku furucaw ɓe ku jama katula kuyu goti laysa haulai ka bi khiyarikum ko olu munu filɛ k'olu tɛ cɛw la hɛrɛmaw ye dɛ rawahu abu dawud bi isnadi sahih abu dawud y'a sayi bɔ ko a sanadu ka kɛnɛ donc o b'a yira ko jɛ dira muso gosili la nka ka kɛ muso gosilaba ye k'i tɛ cɛw la hɛrɛma ye mais fɛn dɔ bɛ a bɛ daga nka a dagara minɛn nin kɔnɔ n'i ye dayɛlɛnni k'a la i bɛ di juguman minɛn kɔnɔ i b'a fɛ ka kɛ cɛw la hɛrɛma ye i bɛ hakili to nin yɔrɔ fana la ka na kɛ muso gosilaba ye ala ka diinɛ faamuya n'a baara ala ka o nɔgɔya an ma wala kira ka jugu dɔ fana ala kira tun tɛ a muso gosi dɛ wala donc o la nka kuranɛhaya la ala ye fɛn min ladaga mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'e b'a fɔ ko faramuyalen donc o la an bɛ alahu taala deli muso ninnu ala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma cɛw minɛ cogo ɲuman ala k'o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen cɛw fana ka muso ninnu minɛ ka ɲa ala ka o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ayiwa furu ala ka u latanga ni ala ɲɛsiranɲɛ ani ala ko ye ala ka limaniya don an dusukun kɔnɔna na سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك